Robert Doucet ale ni o kɔfɛ ani jamana kuntigi ka ɲɔgɔn ye la ani an ka ministre yɛrɛ min bɛ an ka jamanaw cɛ koɲɛ kunna Abdoulaye Diop an'o fana ye ɲɔgɔn yew kɛ a ka ɲɔgɔn ye a ka nani a ka taama yɛrɛ kuncɛlen ka taa Togo jamana kan ko bataki dɔ bɛ yen min ni o lasera Mali jamana ani Togo jamana fɛ communiqué min bɛ yen n'u kama communiqué conjoint limana o communiqué kɔnɔna b'a jira k'a fɔ ko Mali k'a ye sira dayɛlɛ kuma ɲɔgɔnya la kuma ɲɔgɔnya min bɛ yen ni o bɛ se ka tɛmɛ Mali ni Côte d'Ivoire jamana cɛ badenya ani sigiɲɔgɔnya yɛrɛ la a jala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ nka ko ɲɔgɔn ye fɛn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ko in kɔni a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ min kɔnɔna la o ye Mali de ka bonya k'a fɔ Mali ye jamana min bɛ yen n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo ko in kɔni a bɛɛ bɛ kɛ nka Mali ka bonya ka to a nɔ na dɛ communiqué in a bɛ kuncɛ ni o ye o la sa limanaw ni jateminɛ kɛ ko in na Robert Doucet min n'ale Togo u ka nin ministre min bɛ yen ni ale de b'u ka jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna ayiwa a taatɔ a y'a sɛbɛn a yɛrɛ ka page Twitter kan k'a jira k'a fɔ ko ale bɛ se ka sɛbɛntiya bi ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye dayɛlɛ ko wa olu ka jamana kuntigi n'o Faure Gnassingbé bɛ ye ko sira dira a ma a ka kuma Mali ni Côte d'Ivoire cɛ min bɛ sen na sisan n'o ye u ka finitigi maa 49 minnu bɛ yen ni olu minɛna Mali la ayiwa don nataw la olu bɛ se ka bila ka bɔ yen cogo min na ni Robert Doucet ye nin kuma fɔ limanaw bi malidenw caman bɛ yen minnu fana n'u ka hakilila don dɛ Info Matin kumana don a ka bi a ko maliden caman de bɛ ka i yɛrɛ ɲininka ko n'a sɔrɔla maa b'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ka tɛmɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ Mali jamana man k'o fɔ ko jamana min kan k'o fɔ o ye Côte d'Ivoire jamana de sabu olu de ka maaw bɛ bolola yan jalaki bin bɛ olu de ka k'a fɔ u ka kɛlɛcɛw nan bɛ wali jamana kɔnɔ u nana kun min na u ma se ka dɔn u minɛn bɛ ka u bila sariya ka bolo ka ayiwa yan'a ko bɛ se ka ɲɛɲini ni maa bɛ n'a bɛ kuma ɲɔgɔnya ɲini walima n'a yɛrɛ kan ka delili yɛrɛ kɛ k'a fɔ an ka nin ko in an ka nin lajɛ diɲɛma jɔlen na an bɛ delili kɛ aw fɛ o kan ka kɛ Côte d'Ivoire jamana de ko nka ko Mali jamana de bɛ wuli ka a fɔ ko a bɛ jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ k'a fɔ ɲɛna ko ka sira di o ma o ka kuma ɲɔgɔnya kɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ko jamanaden caman bɛ bi o ma se ka o hakilila in faamu dɛ o ye maliden caman ka hakilila ye Info Matin bɛ ka nin ɲininkali in fana kɛ o la sa ni ye jateminɛ kɛ limanaw fasɛden sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko finitigi minnu filɛ nin ni u minɛna Mali la yan nɔ ni o ye finitigi maa 49 ye Côte d'Ivoire kɛlɛcɛw don limanaw a jarala k'a fɔ olu kɔni jalaki min bin bɛ u kan o ye k'a fɔ mercenaires don ko nka Mali fana a fana n'a ka fɛla don Mali jamana fana n'a ka fɛla don hali an bɛ waati min na ko sisan Côte d'Ivoire ka nin n k'a fɔ Togo ka nin ministre min filɛ nin ye n'o ye Robert Doucet ye a ye nin kuma fɔ ko hali an bɛ waati min na ko sisan Mali jamana kɔni ma nin kuma sɔsɔ fɔlɔ k'a fɔ ayiwa nin kuma min fɔra ayiwa Togo ka nin ministre fɛ ko ayiwa sira dira Togo jamana ma a ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ a ka bɛn kuma tɛmɛ Côte d'Ivoire ani Mali cɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma bɔ k'a kuma ale nkalontigiya fɔlɔ a mana kɛ cogo o cogo jamana kuma ɲɔgɔnya in n'a ma ɲɛ k'a bɛ bɔ maa da ayiwa kuma ɲɔgɔnya ka tɛmɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ maa min bɛ yen bi ni jalaki ben bɛ ale kan dɛ o n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye ale de kan ka kuma ɲɔgɔnya in o boloda ko Mali man k'a boloda an bɛ don min na ko bi limanaw Info Matin y'a jira k'a fɔ nka Mali jamana fana ye laɲini min kɛ o ye k'a fɔ ko in a ka se ka lajɛ diɲɛma jɔlen na badenya ni sigiɲɔgɔnya yɛrɛ la sabu communiqué min ni Mali y'o kɛ don tɛmɛnenw na k'a fɔ u ye mercenaires minnu minɛ yan nɔ ko Mali ni Côte d'Ivoire ye sigiɲɔgɔn jamana ye a bɛɛ lajɛlen ye badenma jamanaw ye nka ko in u n'a ta o sira ma jamanaw ni Info Matin y'o fɔ min ye Soir de Bamako ye ale kumanin bɛ fana nka a fana kumanin bɛ ko in kan nka kuma wɛrɛ bɛ Soir de Bamako kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dafa a yala k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'o kama ko yɛrɛwolo debout sur les remparts ale kɔni wuli bɛ bi k'i jɔ k'u bɛna wulikajɔ dɔ bila sen kan n'u kama ko opération Bɔnɛbile limana opération Bɔnɛbile o tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ fɛ ka MINUSMA de gɛn ka bɔ Mali la yan nɔ walasa yɛrɛwolo debout sur les remparts kununko yɛrɛ u ka dagayɔrɔ min filɛ nin ye bolibana u ye ɲɔgɔn ye kɛ u ni kunnafonidilaw ɲɔgɔn ye kun bɛ don hukumu kɔnɔna la o de ye ka u ka baara minnu bɛ yen n'u bɛna olu boloda don nataw la o baara ninnu na MINUSMA gɛnni bɛ o la walasa kumaw tali la yɛrɛwolo debout sur les remparts a tɔndenw min ye député kɔrɔ in ye ni o ye Musa Jara ye ale kɔni ye kuma ta
aya jira k'a fɔ bi ale bɛ min fɔ MINUSMA ko la o de k'a fɔ ayiwa Mali yɛrɛ tɛ se ka lafiya fiyewu ka MINUSMA to Mali la yan nɔ ko o de la olu yɛrɛ wolo debout sur le rempart olu kɔni ka kɛlɛkɛ bere bɛna kɛ min ye sa o de ka MINUSMA gɛn ka bɔ Mali dugukolo sanfɛ i n'a fɔ Barikani gɛnna cogo min na i n'a fɔ Takuba taara cogo min na ayiwa yɛrɛ wolo debout sur le rempart ko bi an bɛ don min na ko n'i y'a ye ko gɛlɛya dɔ bɛ Mali la gɛlɛya in sen tɛ ka wuli ka bɔ yen ko kɔsa in na ko hali mercenaires minnu minɛna Mali la yan nɔ n'an bɔra k'o kuma fɔ sisan fasidi sɛbɛn wɛrɛ kɔnɔ Musa Jara y'a jira k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ye MINUSMA kungo de ye ko n'a fɔra k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu minɛna a kun fɔra de k'u bɛna MINUSMA ka kɛlɛcɛ dɔw de nɔna bila ko n'o tɛ ko ni MINUSMA kun ci yan k'u kun ci na ye yan dɛ o kɔfɛ maa wɛrɛ ko ye kuma ta o ye Basari Fosila ale yɛrɛ wolo debout sur le rempart ka kuma lasela ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ kuma ɲɔgɔn tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ale ko communiqué min kɛra Mali jamana ɲɛmɔgɔw ani Togo jamana ɲɛmɔgɔw fɛ limanaw k'a fɔ ko sira dayɛlɛla ayiwa ko maliden caman ma o faamuya an bɔra ka kuma min fɔ sisan limanaw soit de Bamako fana ye kuma in de dafa ko a fɔra k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya n'o ye mission de bons officiers k'o taara ka di Togo jamana ma k'a fɔra k'a fɔ Mali jamana de ye o laɲini min ye Basari Fosila ye a ko tiɲɛ na nin kɔni ye ale yɛrɛ dabali ban kosɛbɛ k'a fɔ de Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini kɛ ko Togo jamana de ka kuma Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ don jalaki bɛnbɛn Côte d'Ivoire jamana de k'a fɔra olu de ɲɛna k'u jo t'a la u y'u ka kɛlɛcɛw bila ka na jamana kɔnɔ jamana min bɛ yen n'u ma yamaruya di u ma jamana min yɛrɛ bɛ yen n'u t'a kalama k'a fɔ ko ayiwa a ye maa bila ka na o kuma bɛ sen na Mali jamana de bɛ tila ka wuli k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ko ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ walima ko Togo jamana de kan ka o kuma ɲɔgɔnya boloda Basari Fosila yɛrɛ ɲininka yalima Mali jamana ɲɛmɔgɔw siran de don wa walima min de don wa olu kɔni ma se k'a faamu olu kɔni bɛ min fɔ o de k'a fɔ fɛn bɛɛ ka fusa bi fo Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilila min ta fo k'a fɔ de k'u bɛ segin kɔ Basari Fosila ka kuma la a ko MINUSMA kɔni ye cakɛda de ye cakɛda min bɛ yen ni nafa foyi de t'a la bilen Mali kɔnɔna la yan sabu k'u yɛrɛ dɛsɛra ka u yɛrɛ ka lakana sabati kuma tɛ k'a fɔ maa wɛrɛ ma olu kɔni bɛ min ɲini sa o de ye u b'a ɲini aya MINUSMA ani dɛmɛba fɛn fɛn bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ jamana kɔ kan ko olu u bɛ fɛn sugu bɛɛ lajɛlen la walasa Mali gɛlɛya a ka dɔ de ka se ka fara a kan u ka se k'u ta sɔrɔ a la yɛrɛwolo debout sur le rempart kunkoloba yɛrɛ n'o ye Ben le cerveau ye Adama Jara ale kumana a ko u bɛna ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ wuli bi arabadon in bɛɛ jamanaw ka taa MINUSMA dagayɔrɔ la n'o y'u ka QG quartier général ye jamanaw ko u bɛna maa 9 ɲɔgɔnna olu wuli u ka lettre dɔw bolo ka taa don MINUSMA ɲɛmɔgɔw bolo k'a f'u ɲɛna k'u bɛ fɛ de u ka Mali dugukolo bila pewu kab'an b'an kuma na ko an bɛ don min ko bi Mali dugukolo sanfɛla jamanaw n'i y'a ye ko gɛlɛya b'a kɔnɔna la bi n'i y'a ye jamanaden caman de bɛ ka faga k'a sɔrɔ ni MINUSMA yɛrɛ nana min kama n'o de ye jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani ye ko u sen tɛ k'o kɛ u sen tɛ ka u yɛrɛ lakana o ko kun jumɛn na MINUSMA bɛ se ka to Mali kɔnɔna la yan Ben le cerveau ye nin kuma fɔ a ko juillet kalo tile 29 natɔ in na k'u bɛna wuli ka jɔba dɔ kɛ palais de la culture la juma seli yɛrɛ kɔfɛ jamana k'u bɛ o la u bɛ sɔrɔ ka don de di MINUSMA ma k'a f'u ɲɛna ayiwa an kɔni bɛ nin don in di aw ma a ka jamana in bila pewu kama an b'an kuma na min bɛ tali kɛ u ka sigiyɔrɔ minnu bɛ n'o y'u ka baziw ye minnu bɛ Sevare minnu bɛ Gao minnu bɛ Tombouctou minnu bɛ Menaka Gundam Ber Douanza Kidal a n'a ɲɔgɔnna caman ko k'u hakili lajigin k'a fɔ banfula bulalamatigiw n'o ye casque bleu ye jamanaw ko a diyagoyalen de u ka bi yɛrɛ de Modibo Keyita ka jamana k'u k'a bila sabu ko u ma na foyi la ni gɛlɛya ka dɔ fara a ka Mali kɔnɔna la tɛ o ye kunnafoni ye limanaw le soir de Bamako ka kuma don ale soir de Bamako kelen kɔnɔna la limanaw ko nin ye sirabanga kasara dɔ ye min ni a ye an ka kalanden dɔ sɔrɔ limanaw sirabanga kasara in n b'a fɔ yan'an ka se o ma limanaw soir de Bamako ka kuma la a ko an bɛ k'an kunda min kan o de ye Kɛɲɛba baccalauréat min ni o bɛ sen na sisan n'o ye ɲɔgɔndan ye a jirala k'a fɔ synergie min filɛ nin ye n'o bɛ lakɔli karamɔgɔw tɔgɔ la u k'a ma ko SIPESCO SINEP CT ani SENACOP
olu de y'a laɲini ko ka u ka baaraw jɔ fɔlɔ n'o ye ɲɔgɔndan baara minnu bɛ sen na sisan baccalauréat kɛɲɛbakaw fɛ yen. Au syndicat de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 ko u tɔɲa dɔ bɛ yen ni o ye Bala Sogoba ye ale tun bɛ surveillant la centre min filɛ nin ye Lafiyabugu deuxième cycle la kɛɲɛbakaw fɛ yen ko ale kɔni a bɛna fɔ a minɛna de k'a don kaso la k'a sababu kɛ ko a ye kalanden dɔ bila ka don ka taa ɲɔgɔndan in kɛ k'a sɔrɔ ni limanaw bugunatigɛ sɛbɛn o tɛ a bolo o kɛra sababu ye o ye lakɔli karamɔgɔ in n'o ye Bala Sogoba ye limanaw k'a bila kaso la ni jateminɛ kɛ synergie min filɛ nin lakɔli karamɔgɔw tɔgɔ la olu de ko k'o kɛcogoya ma ɲɛ ko u b'a ɲini centre ɲɛmɔgɔ minnu bɛ kɛɲɛbakaw fɛ yen u ye lettre de ci u ma k'a f'u ɲɛna u tɔɲɔ a ka bila ka bɔ yen joona joona n'o tɛ ɲɔgɔndan min filɛ n'o ye baki yɛrɛ ye limanaw olu b'u sen bɔ a bɛɛ lajɛlen la o de ye kunnafoni yɛrɛ ye limanaw an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la limanaw min ye farcidi sɛbɛn Nouvelle Horizon ye min ye nin baki ko kelen ye n'a sɔrɔla ko lakɔli karamɔgɔ dɔ ale minɛna ka don kaso la limanaw ko Siramakan Kasara o ye kalanden dɔ fara sɔrɔ min ye Moribabugu ale siraba in kan wale in yɛrɛ kɛra kunungo tarata juillet kalo tile 19 sɔgɔmada joona yɛrɛ fɛ mototigi 3 ɲɔgɔnna k'olu ni mototigi 3 ɲɔgɔnna olu de nana kolonzo ɲɔgɔn na limanaw ko yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Solimanibugu waati in na wale in kɛlen o ka sɔrɔ ka wele bila poste de secours min filɛ nin ye Moribabugu ani direction régionale de la protection civile min filɛ nin ye Kulikoro ani ambulance dɔ limanaw ko wele ka na ni sapeur pompier maa 5 olu ka sɔrɔ ka na maa kofɔlen ninnu minnu ni olu ye Siraba Kasara sɔrɔ k'u ta ka taa n'u ye kɛnɛyaso la min ye ministre min yɛrɛ bɛ yen n'ale bɛ kalanko kunna madame Siribe Dede Usman ale yɛrɛ taara kɛnɛyaso la ka t'i ɲɛ da maa kofɔlen ninnu kan limanaw k'a lajɛ u bɛ lahala min na a jala k'a fɔ kalanden minnu filɛ nin o kun bɛ ka bɔ caman kun bɛ ka bɔ Fɔnbabugu dɔw yɛrɛ kun bɛ ka bɔ Bamakɔ sigida fɔlɔ la n'o ye commune 1 ye ka sɔrɔ ka t'u ka ɲɔgɔndan kɛ yɔrɔ ninnu na a jala k'a fɔ Nouvelle Horizon fɛ ko u kun bɛ bolimafɛn minnu kan limanaw olu de nana kolonzo ɲɔgɔn na u ni moto taxitigi dɔ n'o ye moto minnu bɛ mɔgɔw ta moto la ka taa u bila yɔrɔw la k'u ni olu de donna ɲɔgɔn na limanaw a kɛra sababu kɔni ye ko ayiwa kalanden kelen o ni tora ni Siraba Kasara in na minnu bɛ yen ni o y'a tɔw ye olu dɔw joginna nka dɔw ka joginda o kɔni ma juguya minisiriso min bɛ kalanko kunna ale kɔni ye dugawu kɛ maa kofɔlen min n'ale ni tora nin na ala ka a dayɔrɔ sumaya ani minnu bɛ yen n'olu joginna ala k'u ka jogindaw ka a ban pewu kunnafoni filɛ nin ye limanaw Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ les échos welewele an bɛ don a kɔnɔna la a kumana min ye écho ye a ko don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen ale bɛ to ka ɲɛnamaya ayiwa don in bɛ tali kɛ diɲɛmaa de kan n'o ye population mondiale limanaw a jɛla k'a fɔ journée mondiale de la population ayiwa ko ka se ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ ani ka waleya dɔw bila sen kan walasa maaw ka hakɛw bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na o de ye ɲinanta yɛrɛ hakililaba ye Mali la yan nɔ Mali ma to kɔ o la sa a jirala k'a fɔ Fonds des Nations Unies pour la population n'u kama UNFPA ale de ye lajɛrɛ dɔ kɛ kunungo yɛrɛ tarata lajɛrɛ in kuma sen 2 de tun bɛ a kɔnɔna la n'u kama panelu a kɛra an ka dunanjigiso dɔ la Bamakɔ yan nɔ ayiwa a kɛra u ni kunnafonidilaw de ni ɲɔgɔn cɛ les échos y'a jira k'a fɔ juillet kalo tile 11 o de ye journée mondiale de la population ye n'o ye diɲɛma tɔgɔladon ye a sen fɛ min ye diɲɛma ye u ka hakɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la cɛ ni muso ni denmisɛn ni maakɔrɔbaw olu ka hakɛw bɛ se ka lafasa cogo min na limanaw o kuma bɛ fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen de sen fɛ o de la UNFPA
ale ka sɔrɔ ka kunnafondila wele ka u hakilila ɲininkali kɛ ani ka baro kɛ u fɛ kunnafonidilaw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye limanaw diɲɛma ka hakɛ o bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na sabu a dun jirala k'a fɔ ɲinan yɛrɛ hakililaba min tara journée mondiale de la population fɛ o de ye k'a fɔ n'i ye adamadenw hakɛ yɛrɛ lajɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bi limanaw k'a bɛ se maa miliyari 8 ɲɔgɔnna de ma o maa miliyari 8 olu ka sini o bɛ kɛ cogo di ani fɛɛrɛw ani dabalitigɛw bɛ se ka kɛ cogo di o maa kofɔlen ninnu ka hakɛw bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la cogo min na sabu maa bɛɛ lajɛlen de kelen maa ma fisa maa ye a jirala k'a fɔ o de hukumu kɔnɔna la journée mondiale de la population limanaw maa miliyari 8 minnu filɛ nin ni olu bɛ diɲɛ dugukolo in sanfɛ olu bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la ko fɛɛrɛw UNFP filɛ nin ale de bɛ ka o bila sen kan o de la kalanfa dɔ n'u kama ko Modibo Mayiga ale yɛrɛ ye laseli dɔw kɛ kɛnɛ in kɛ ani kunnafonidilaw ale y'a jira k'a fɔ ko dugukolo min filɛ nin n'anfila sanfɛ nin a jirala k'a fɔ baara de kan ka kɛ ani maa minnu bɛ yen ni setigiw don o ni ayiwa minnu bɛ tali fana kɛ minnu kan ka ayiwa siraw bɔ sira minnu bɛ yen n'u bɛ se ka kɛ sababu ye cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔba minnu bɛ yen ni ayiwa se bɛrɛ tɛ olu ye olu ka se ka magɛn joona ka se k'u bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna la a ye jate dɔw bɔ jate minnu bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye limanaw ka maa hakili jigin k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la maaw bɛ diɲɛ sosigi in na minnu bɛ yen ni u mago bɛ ji la maaw bɛ diɲɛ sosigi in kɔnɔ minnu mago bɛ balo la minnu fana mago bɛ sigiyɔrɔ ɲuman na minnu fana mago bɛ ayiwa hadamadenya yɛrɛ taabolo ɲuman na olu dɔw la n'i y'o lajɛ limanaw musow de ka ca la kosɛbɛ n'a ma ɲɛ ko musow ka hakɛ u kan ka lafasa o de la kunnafonidilaw ka se k'a dɔn k'a fɔ musolakaw olu ka hakɛw n'a sɔrɔla k'a fɔ se tereken bɛ o de ka o ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a jirala k'a fɔ journée mondiale de la population Mali yɛrɛ ye hakililaba min t'a la o de ye musolakaw ka kɛnɛya o bɛ se ka don ba la cogo min na ani musomaninw yɔrɔ ko in a nana na kuma la o de la ko bi na n'a ma ɲɛ ko musow olu de ye ko in na kɔlɔlɔ sɔrɔba ye u ka kɛnɛya n'u ka hakɛw ko u ka lajɛ kunnafonidilaw ka se ka baara kɛ ni o ye u ka gafew kɔnɔna la ani u ka kumasow kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye limanaw eko welewele an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ni o bɔra ye an bɛ don phase de semaine l'indépendant kɔnɔna la a kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko Mali an segira kokura ani Banque mondiale k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sabu Banque mondiale kun ye ɲangi bi Mali kan waati min na CEDEAO ale kun y'a ka daw fana tugu CEDEAO ni UEMOA yɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen da kun bɛ file kelen na waati dɔ la min bɛ tali kɛ ɲangi min n'a taara ka da Mali kan kalo 6 walima kalo 5 an y'o kɛ o la nafolo fɛn fɛn bɛ yen k'o kun bɛ Mali jamana tɔgɔ la ayiwa min ye CEDEAO ni UEMOA kɔnɔna la Mali tɛgɛ kun tɛ se ka d'a kan nka Banque mondiale fana nana tugu o sira kelen de kɔ ka se ka Mali senbɔ a ka nafolo sɔrɔ da bɛɛ lajɛlen la ko o ɲangi o wulila kunnafoni min n'a dira Ousmane Diassana ale yɛrɛ ye vice président ye ni o bɛ Banque mondiale ka bolofara min bɛ farafinna tilebiyanfan a n'a cɛmancɛ ayiwa o tɔgɔ la ale de ye lettre dɔ ci an ka ministère ma min bɛ nafolo ko ni sɔrɔ kow kunna k'a fɔ an ɲɛna ko ayiwa ko Mali jamana ko sira dira a ma wa ɲangi min kun bin b'a kan k'a fɔ ko a bolo tɛ se ka da Banque mondiale ka dɛmɛw kan nafolo minnu kan ka di u ma baara boloda n'o ye projets ye ko sira dayɛlɛla u bɛ se k'u ka nafolo u bɛ se ka ta sisan ka baara kɛ n'a ye nka limanaw ko ɲangi wulila a y'a sɔrɔ Mali fana juru dɔw b'a la dɛ a kan ka juru dɔw sara sabu ko kabi avril kalo tile 14 tɛmɛnen na Mali kun kan ka juru dɔw bɛ yen ka olu sara n'o ye juru dɔw bɛ yen olu kun taara Banque mondiale fɛ olu kun kan ka bila u nɔ na nka limanaw kan na kɛ sababu ye baara boloda minnu bɛ yen ni o ye association internationale de développement n'u kama IDA ale kɛlen don ka projet 19 ɲɔgɔn na ayiwa minnu bɛ tali kɛ jiko ni kuranko ni ayiwa baloko ni adamadenya yɛrɛ taabolo musow ka koɲɛw ani ayiwa bunadamadenw yɛrɛ ka sigi cogoyaw kɛnɛya n'a ɲɔgɔnnaw o projet caman de kun dayɛlɛlen don olu bɛɛ lajɛlen kun jɔra nafoloko y'a sababu ye ko IDA a bɛna o dayɛlɛ kokura a bɛna tɛgɛ da a ka nafolo kan o bɛ taa se dolari wari la miliyari 1 ana a kunkanfɛn o ye tare ye limanaw mana bɔ yen ko sariya bɔra ka bin kokura min bɛ tali kɛ Ousmane Bokoum ale ni cakɛda dɔ n'u kama conférence interafricaine des marchés d'assurance
n'u kama ko sima ko Usman Bokum ni cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ ko sariya y'a ka hakilila di o tɛ dɔwɛrɛ ko Usman Bokum ale kɔni kɛra maa ye bi i n'a fɔ maa min yamaruyalen tɛ fiyewu ka baara kɛ ni assurance yɛrɛ ye sabu assurance lafiya SA o ɲɛmaa kɔrɔ de kun don a jala k'a fɔ min bɛ tali kɛ avocat min bɛ yen ni o ye maître Mohamed Lamine Fofana ale y'a jira k'a fɔ ko nin hakilila min taara nin ye k'a bɛ se miliyari 3 ani miliyɔn 800 ɲɔgɔn na Usman Bokum a y'o de nafolo ŋanamu minnu ma taa a taayɔrɔ yɛrɛ la nafolo ninnu tun kan ka don da minnu fɛ i n'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ assurance lafiya yɛrɛ baara cogoya taabolo ɲuman ani société yɛrɛ n'o ye assurance lafiya ye limana a jagoya sɔrɔ dɔw bɛ yen olu kun jagoyalen don a ka olu sara a ma se ka nin waleya si kɛ bilen a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ sima ale ka jɛrɛ min kɛra avril kalo tile 8 ka taa bila tile 23 la Côte d'Ivoire jamana ka Côte d'Ivoire faaba yɛrɛ la Abidjan o ka sɔrɔ ka laɲini ko Usman Bokum tɔgɔ min filɛ n'ale de assurance lafiya ɲɛmaaba ye ko assurance yɛrɛ baara fan o fan bɛ yen ani nafoloko fan o fan bɛ Mali kɔnɔna la ko a dabɔra a bɛɛ lajɛlen la ka sababu kɛ ko a tɛgɛ tara waliyala maa min bɛ yen na ayiwa assurance baarakɛla man ka ye a la wa maa min bɛ nafolo baara yɛrɛ kɛ i tɛgɛ man ka ye o baara ninnu na kunnafoni filɛ nin ye limanaw l'indépendant de nin fɔ aw bonya b'a la an b'a kuncɛ ni min ye o ye l'essor ye limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ ko jɛrɛba min kɛra Mali la yan nɔ ni jamanaden bɛɛ lajɛlen yera a kɛnɛ kan ni maaw ka hakililaw tara ayiwa Mali kura ko kuma bɛ sigi kuma fɔra kɛnɛ min kan ko ka Mali kura jɔ ani taabolo kuraw ko k'olu ɲini Mali kɔnɔ la n'u kama assise nationale de la refondation ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye comité dɔ ye comité indépendant dɔ ale sigira sen kan ko nin bɛna fɔ Mali jɔli kura n'o ye refondation ye ko a kɔni a bɛ ka taa ɲɛ de sisan ni comité indépendant min sigilen filɛ nin ye ni a sigira jamanakuntigi yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ani premier ministre Choguel Kokala Mayiga fo ka taa se CNT ɲɛma colonel Maliki Diaw ani gouvernement maa caman kunungo kulubakaw fɛ yen ko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan nin b'a jira k'a fɔ nin comité indépendant min filɛ nin ye a ka baara nafa ka bon a ɲɛmɔgɔya taara ka di maître Amadou Cɛwule Jara de ma ale de bɛna nin baara in a ɲɛmɔgɔya ta k'a jira k'a fɔ assise nationale de la refondation baara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛna k'a kɔnɔ laɲini minnu bɛ yen n'o kɛra jamanadenw fɛ ko ka jamana bila sira min kan maître Amadou Cɛwule Jara a n'a baarakɛɲɔgɔn olu de bɛna sigi k'o baaraw lajɛ san 5 o de dira u ma assise nationale de la refondation fɛn fɛn bɛna k'a kɔnɔna la laɲini fɛn fɛn kɛra jamanadenw fɛ ko jamana ka taa o sira kan u bɛna o lajɛ jaabiw la ani baaraw la ka se ka o ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye waati ani waati jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goita ale y'a jira k'a fɔ nin Mali kurako kuma min n'a bɛ ka fɔ nin ye ko a kɔni donna ba la sa wa baaraw olu bɛ ka taa ɲɛ jamanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali la ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye o kuma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ